An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔ tuma bɛ yen bi ye tarata ye tarata min n'a bɛnnen bɛ nansara san kalo 8 ye utu kalo ye bi y'o tile 3 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye seliba kalo ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 24 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1442 san dugu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ bi lakanabaliya ko hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na Moti marabolo kɔnɔna na Mali lakana tigilamaw olu kɔni yɛlɛla mugujugu dɔ kan o ko kɛra sababu ye an ka finitigilaka dɔw ni k'olu jɔngɔ la ka bolimafɛn dɔw tiɲɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi lakanabaliya kɔni o kuma bɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bi Mali yɔrɔ caman bi sunɔgɔ tɛ maaw ye lakanabaliya sababu ye kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an bɛ domine ko bi baarakɛkulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu ni Orange bi jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Orange Money maaw ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ bi yɛrɛ k'u bɛna baarabila daminɛ bi fo jumadow kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi Franjila fanga ale kɛlen kɔfɛ ka ministre ɲɛmaa sugandi o y'a ka dantigɛli min kɛ ale tun bɛ hali kunungo CNT maaw ɲɛkɔrɔ o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kɔ fanakaw fɛ yen kunungo kunkolo tanna o tigɛra denmisɛnnin dɔ ale kunkolo tigɛra ka kɛ kunkolo tanna ye ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli kɔ ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasema balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana lakana tigilamaw n'i y'a sɔrɔ Mali lakanabaw ye Moti marabolo kɔnɔna na olu bɛɛ ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ la waati min na u ka mobili dɔ a yirala k'a fɔ k'o kɛra dugu 2 u ni ɲɔgɔn cɛ dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Bagoyi ale ni Soma dugukolo ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ k'an ka lakana tigilamaw ka mobili tɛmɛtɔ la ko mugujugu dɔ de tun donnen bɛ waleyajugu kɛbaaw fɛ ka mugujugu don an ka lakana tigilamaw ɲɛ u kɔni yɛlɛla o kan ko kɛra sababu ye an ka lakanabaw ka bolo kan ko maa wɔɔrɔ kɔni olu sɛbɛkɔrɔ jɔngina k'olu taara ka taa labta ni furakɛli sen fɛ k'an ka mobili dɔ ni k'o jeni nin waleya min kɛlen filɛ an ka lakana tigilamaw ka fɔla min y'u ka kunnafoni siraw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin min kɛlen filɛ ko nin bɛ to ka kɛ waati ni waati jugu fɛ ka ɲɛ solu man kan olu bɛ labɛn minnu na ko ni ala sɔnna ma fasodenw ka faraw kan ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka ɲɛ suma o dɔ bɛ dɔ la ko n'o kɛra basigi min bɛ yen ni fasoden bɛ b'a nɔfɛ k'a basigi ko ni ala sɔnna ma k'a bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu banna olu taara ka taa labta ni sevarekaw fɛ yen k'olu bɛ furakɛli senfɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'u bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ hɛrɛ ni baden na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka Mali minisiri ɲɛmaa Dr Sokali Kuala Mayiga ale kan ka baara minnu kɛ n'a da sera olu ma CNT maaw ɲɛkɔrɔ maa caman ye tɛgɛrɛ fɔ k'a yira k'a fɔ ko Sokali Kuala Mayiga bɛ ka nin baara minnu boloda bi ko nin ye faso ɲɛtaako de ye a bɛ ka fɛn minnu fɔ n'u sera ka kɛ ko nin bɛ kɛ basigi ni lafiya ka ɲɛsin an ka faso ma maa caman ka fɔ la ko kura ko ne ye jateminɛ ko miliyari 2 ni kɔ min n'i y'a sɔrɔ ni da sera o kuma ma k'i ka dɔn ko y'alo bɛɛ kan ka don yɔrɔ minnu na ko ɲɛba ma fɔ olu la olu ɲɛkɔrɔ ko ne ye jateminɛ ko sɔrɔsiw ka minɛnko kuma min tun bɛ sen na jamana kuni kɔrɔ fɛ yalima Sokali b'a fɛ k'o baara kelen ka tɛmɛ n'o ye wa bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la o n'a tabarele kɔnɔna na maa caman bɛ yen olu b'a yira k'a fɔ ko fɛn minnu fɔra k'i ka dɔn ko basi kɔni ma kɛ fɛn min kan n'i y'a sɔrɔ olu sigilen bɛ k'o lamɛn n'o ye karata yɛrɛ o fɛsɛfɛsɛli baaraw e ka dɔn k'a na kɛ olu ka faamuyaliw la k'i ka dɔn ko kuma kɔni ka faba ma da o kan bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ min da ka di Mali la n'i y'a sɔrɔ Mali ka ɲɛta ye o bɛ sabati sira min fɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala kan ka jamana bila minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi min ye lakanabaliya ye o kɔni waralen bɛ bi ɲɔnɔna lamini kɔnɔna na hali bi an b'a lɔn k'a fɔ dugu kɔni b'a la ka wuli k'a sɔrɔ e kɛ lakanabaliya ye min ye dɔgɔfɔlɔ tɛmɛnen na n'i y'a sɔrɔ ye kunnafoni d'aw ma kunungo olu la kunungo tuguni marifatigiw tilala ka ye ɲɔnɔ a lamini caman ba la n'o ye marifatigi jɛkulu ye minnu dogolen tɛ yɛrɛ u b'a jira k'a fɔ olu de ko ten wa sɛnɛ ti kɛ ɲinɛ ni ala sɔnna ma foyi ti se ka bali olu tɛ sɔn sɛnɛ ti kɛ wa sɛnɛ ni ala sɔnna ma olu fu siri sɛnɛ dan yɛrɛ de la u y'u ka wulikɛjɔ ye u bɛ nin fɔ maaw ye o ye kunnaja de ye n'u sina dugu min ma walima u sina mara min ma n'u tera ye u bɛ taa jɔ marifaw b'u kɔngɔ la ka nin kuma ninnu fɔ ka tila ka sira minɛ ka taa ta ti bɔ si ti bɔ u ma ti gɛn wa u yɔrɔ dogolen tɛ u dɔnnen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi sɔngɔkaw
olu bɛ hokumu min kɔnɔ na bi jabali meri ka taa se sungɔkaw ma u bɛ kulesiw ni tile kulu kɔni t'a dɔn ɲinɛ u bɛ na u ko yɔrɔ jumɛn na ka t'u ja yɔrɔ jumɛn na sɛnɛ tɛ dɛ ka bɔ i ka sokɔnɔ de tɛ bilen fɛn o fɛn kɔni bɛ dugu kɔnɔ na e ka dɔn furala o fɛn o fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ u kan ka kɛ bunadamadenya ɲɛta ye fura kɔni k'i ka dɔn k'o foyi tɛ dugu yɛrɛ kɔnɔ na bilen hali parasamɔli kisɛ kelen a tɛ sɔngɔ bi k'a sɔrɔ kɛ jadiwala tigɛlamaw nanen bɛ i ti don i ti bɔ wa kuma min b'u da u b'a fɔ ko musolakaw ma min ye burumusi ye a b'o de don n'i yɛrɛ ka sɔrɔ o t'i la i ka dɔn lajaba sugu bɛɛ lajɛlen bɛ da i kan wa yɔrɔ in ni jabali cɛ kilomɛtiri 30 t'o bɔ o y'a jɛɲɛnenba de ye u n'a tabalili kɔnɔna na kule kɔni bɛ bi sɔngɔ n'a lamini bi kɛrɛnkɛrɛnnena bi nin ye mara caman ye bi segu marabolo yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ dabaliban na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala an ka jamana ala k'a bila basigi minɛ kɔnɔ n'o tɛ jamana in kɔnɔ na bi bɛɛ lajɛlen bɛ kule la dɛ ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kabini kununko kana se an bɛ yɔrɔ min na ko sisan min ye sɛbɛnfɛnw caman ye n'i y'a sɔrɔ olu ye bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a yira k'a fɔ ko mali mɛriba yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnena adama sangare ko ale minɛnen bɛ kunnafoni caman bɛ yen minnu bɛ k'a sɛbɛnfɛnw kɔnɔna na maa caman ɲininkali ta ni ka ɲɛsin an ma nka fɛn min bɛ yen n'an bɛ se k'o kɔni fɔ an yɛrɛ ɲininkaliw kɛ fan caman fɛ ka taa se i ka dɔn k'a fɔ min ye a yɛrɛ masuna maa caman ye an ma se ka kunnafoni balo ni si sɔrɔ o t'a yira k'a fɔ k'a ma kɛ o fana t'a yira k'a fɔ k'a kɛra ni ala sɔnna ma an bɛ sɛgɛsɛgɛliw la ni kunnafoniw nana ye piratigɛw sɔrɔ ka da maaw tulo kan ni ala sɔnna ma kunnafoni nataw kɔnɔ an b'o bɛɛ lajɛlen piratigɛ di aw ma fɛn bɛ fara bɛɛ lajɛlen kan mali ka basigi bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen fanakaw fɛ yan kelen bɛɛ bɛ maa nɔ t'i teri ye n'i ye fana tɔgɔ fɔ dama bi diɲɛ kɔnɔna na bɛɛ ɲɛ bɛ fɛn min ye bi o ye kunkolotigɛ de ye kunkolo min n'a tigɛra fana a kun cayara maaw kun hakili la ko i k'a dɔn ko nin na kɛ a bannen yɛrɛ ye k'a sababu kɛ n'a kɛra waatiw la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu ni ɲɔgɔn cɛ bɛ jɛ fo maaw hakili la k'a ko bɛ ban kuma nin kelen a bɛ bala k'a ye ten k'u y'u deli ma ko lamaga ni fana ka y'i wele nɛgɛjuru fɛ n'i tɛ bɔ fana i bɛ jɔrɔ fɛn fɔlɔ min na k'a bɛna kunkolotigɛ dɔ kibaruya f'i ye de k'a sɔrɔ kɛ a kɛlen bɛ ka fanakaw tɔɔrɔ wa fana yɛrɛ ka taa se nin ye fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen n'a bɔra maa minnu bɛ yen n'olu ŋaniya jugu y'a kɛcogo ye n'olu yɛrɛ tɛ nin de ja maa si kelen n'a fɔra bunadamaden ɲɔgɔn ka t'i kan tigɛ hali saga kan tɛ tigɛ cogo min na min yɛrɛ ye kabako u b'i kan tigɛ hali kunkolo tɛ to a dɔw la ka tila ka taa kunkolo kɔni k'a bɔ yen pewu o ye dabalibanko de ye kununko an b'a lɔn k'a fɔ u ye fɛnɛgɛnni dɔ n'i y'a sɔrɔ a si yɛrɛ san 19 de tun kan ka daminɛ sisan an b'o kɔnɔna na san 18 de don a 19 yɛrɛ an kun b'o kan u y'a minɛ kununko ni ka taa kan tigɛ ka dugu jɛ kununko la yaasa ka nin piratigɛ d'a ma tuma min na n'a kɛra maaw kɔni taara fan bɛɛ lajɛlen fɛ fana an b'a lɔn k'a fɔ baara in kɛlen kɔfɛ an ka cɛbɔ Siyaka Goyita wulila ka jɔ yɔrɔnin bɛɛ la ka taa kɛnɛ kan a sera kɛnɛ kan waati min na Siyaka ye seereya dɔw sɔrɔ kɛnɛ kan olu filɛ ne tɔgɔ ye ko Bakane an b'a ɲini ala fɛ k'a ɲini kira fɛ nin ko min filɛ fana kɔnɔ nin ye ala bɛ se k'an dɛmɛ na cogo min na ka nin ko bɔ kɛnɛ kan o hakilinaba de bɛ an na bi fɛn min ye an ka faamaw dɛmɛ min ye nin ye ni faamaw ma o perepere latigɛ an ye ka papiye d'an ma an k'o kɛ nin ko min bɛ dugu kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma ɲɛdɔn dɛ parce que ni population wulila bi quartier bɛɛ la ka baturu kɛ walahi a ɲɛ bi dɔn faamaw tɛ se ka nin ɲɛdɔn yan dɛ n'an ma sira d'an ma population ka wuli ka jɔ a tɛ kɛ mankan ye koyi an t'a kɛ balawu ye an tɛ maa si ka fɛn jɛ an bɛ k'an ka malo sutura yɔrɔ de ɲini n'o ye lebu min bɛ fana ka bi a k'an dɛmɛ a ka sira d'an ma an ka faamaw dɛmɛ an yɛrɛw k'an dama gurupu sigi an ka baturu kɛ anw tɛ faamaw ye koyi nka u ka sira d'an ma o de ka d'anw ye. Alhaji Mamadu Jara n bɛ fana Bajara na yan n ye garibu karamɔgɔ ye n fana y'an ka misiri wajulikɛla ye bagayɔgɔkɛ an diinɛ baara kɛ ɲɔgɔn don ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ i bɛ fanakaw ye ɲɛmɔgɔ bɛɛ nana mɛ an kɔni bɛ min ɲini k'a ɲini ala fɛ a ka nin ko in tiɲɛ da kɛnɛ ma nin ko in bi sidɔn cogo o cogo ala kana n'a sababu ye fana ya bɛɛ kamana gana walahi diɲɛ kɔnɔ bi k'a fɔ k'i bɛ bɔ fana i kun de bi soli de i malolen de don nin ko in kama maa si ka laɲini tɛ an se ko ye min ye faamaw ka ordre d'an ma an tɛ wuli ka kɛlɛ kɛ u ka ordre d'an ma sigida bɛ lakanda cogo di an ka se ka kunnafoni d'u ma gɛlɛya min b'an ka sigida kan tɔɔrɔ min b'an kan ɲɛni min b'an kan an b'a dɔn an balimakɛ silamɛ de don a y'a da ala ka dɛsɛya ka jugu dɛ n'i y'i jɛ tɔw kɔ k'a faga nin faga cogo in nɔ k'a da ala kan k'i tila k'i mankan je i ma mɔgɔ si la wuli ka yɔrɔw cɛncɛn an bɛ faamaw de kɔ tuma an b'a ɲini jamana faamaw fɛ fana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka jɛ di sigidaw ma an ka se k'an ka yɔrɔw kɔlɔsi an ka kunnafoni d'u ma ka dugawu kɛ an ka sigida ala ka basigi aw minnu bɛ ka kunnafoni fana ɲini an b'a ɲini an fɛ an bɛ ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ni lebu ni nin fitinɛ in bɛ bɔ fana cogo min na adamaden kelen joli bɔnni a bɛ kasara min se sigida ma maa si t'a dɔn ni ala tɛ ala k'an kisi a kɔlɔlɔ ma. an b'a lɔn k'a fɔ nin waleya min n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la fana n'a lamini kɔnɔna na bi k'a fɔ olu t'a dɔn u b'u ko yɔrɔ jumɛn na ka t'u ja yɔrɔ jumɛn de la n'i ye fana jateminɛ bi
duguba duguman de nga e ka dɔn fana bilama kɔni a kɛra bi n'a tɔgɔ fɔra ɲɛna dɔrɔn a bɛ mangoya yɛrɛ dama de ko fɔ k'a sɔrɔ fana tun ye yɔrɔba ye yɔrɔ min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ ni maa kun b'a fɔ dugudo ko dugu makamaba dugudo bi i bɔra Bamakɔ kɔnɛ na dama i bɛ se walima i bɔra Segu dama a bɛ Segu ni Bamakɔ cɛmancɛ de la ka tila k'a kɛ sanga ni waati bɛɛ kɔ nin gɛlɛya ninnu bɛ kɛ fɛn bɛɛ bɛ fɔ e ka dɔn ta ti bɔ si ti bɔ a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ tila ka kɛ maa caman ka fɔ la bi ko min kan ka kɛ dɛ ko fɔ fɛɛrɛ balale de ka tigɛ e ka dɔn dugu yɛrɛ ka se ka duni du k'a bɛɛ lajɛlen larawuli dɔw ka fɔ la ko n'o kɛra ko kunkolo k'i ka dɔn k'a tan ne yɔrɔ jan i ka dɔn ko tɛgɛdanda tigilamaw ka bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ n'a fɔra bi dɔw ma k'u bɛ bɔ fana dama o yɔrɔnin bɛɛ la u b'u tiɲɛ ni maa ye maa fa e ka dɔn bi ko se bɛ e walima k'e bɛ k'o kɛ diɲɛ laban mɔgɔ gɛlɛn kama walima e bɛ k'o kɛ bi a mana kɛ fɛn o fɛn e ka baara tɛ se ka kɛ foyi ye fo buna adamadenw ka se k'olu kasara o nin na ni maaw ɲɛ t'i la masalaw taara ɲɛ b'i la fana n'a lamini bi an ye maa caman wele nɛgɛjuru siraw fɛ ka maa caman ye k'a bɛ ɲininkali ta ka ɲɛsin olu b'a yirila k'a fɔ k'olu yɛrɛ tɛ se ka kuma foyi fɔ fɛn in na bilen nin fura minnu kɔ dɔw y'u ka minɛnw tiɲɛ ni ka fana bila yɛrɛ daminɛ ka ban dɔw bɛ hali bi olu bɛ k'a fɔ bi ni nin kɔni bɛ senna ko nin kɔ tɛ tigɛ olu bɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini ni ka bɔ fana o ye dabalibanko de ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen kɔni k'a bila basigi ani lafiya maa minnu b'a kɛ ka se ka fura bɔ a kelen bala yɛlɛ ka woro ɲɛma u ka mara ɲɛma n'i y'a sɔrɔ mɛrilakaw ye olu ka fɔ la ko k'a sɔrɔ poste bɛ waati min na ko nin kun tɛ ka kɛ nka kabini poste taara ko de kama ko nin ɲɔgɔnna caman caman bɛ ka kɛ olu ka mara kɔnɔ na ko ni fɛɛrɛ bala yɛlɛ sira ka tigɛ ka poste segin u ka mara kɔnɔ na k'a dɔ bɛ dɔ la k'a bɛ ka kɛ waleya min na k'i ka dɔn ko waleya in ko fu bɛ siri a dan na waleya min n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra maa min na o yɛrɛ fa ale yɛrɛ Saka Goyita ye ɲininkali k'a la ye kuma min fɔ Saka Goyita ye o filɛ ne tɔgɔ Masawule Bagayoko Bamakɔtɔ Agi Bagayoko kungolotigɛlaw kɔni u sera ma sɔrɔ barokɛlaw de kɔni tun ka ca fɛ ne ka jate la tun bɛ se mɔgɔ 10 jate hakɛ ma bon n bɛ mɔgɔ min d'a la n y'o ko fɔ polisiw ye o ni Bamakɔtɔ kɔrɔkɛ taara ka taa cɛni minɛ u ka so kɔnɔ ka taa sɛgɛsɛgɛli bɔra a kan faamaw ye ne ɲininka n ko mɔgɔ su de b'a la mɛ n t'u dɔn an cɛ tun ka jan sɔrɔ ne dun dara 23h ne bɔra safo la ne bɛna don so kɔnɔ 23h ne bɛ n da k'a daminɛ 3h ka na 4h ko in kɛra o kɔnɔna na puisque ne ka wulu bɛ danga da la wulu kasira n bɔra kɛnɛma a kɛra na komi siri ne tun bɛ taa yɔrɔ in na ala ko tiɲɛ ne ma se ka taa yɔrɔ lajɛ n ye da tuguni bon n yɛrɛ y'a bila n kunna baasi tɛ yen ni lɔgɔjɔ ko in tun tɛ hali n'an tun b'a dɔn a tun tɛ dɔn sisan a bɛ fini de feere kɔrɔkɛ in de tun bɛ taara ka taa la wuli sisan a bɛna ta moto la ka taa bila place la k'a ka matériel d'a ma ka taa fini feere la kɔrɔkɛ taara sɔrɔ nin kɛra a sinna ka don ne kan ka taa ɲɛfɔ n ye hakilisigi la pour que a bɛɛ kun ye a bamuso kana bɔ a kalama bon a taara fɔ n ye hakilisigi la n bɔra nka n bɛ ba hakili siɲɛ ba ma sɔn ba y'a sinna ten k'a dɔn ten i b'a fɔ ko dɔ y'a fɔ a ye de ne ko n k'a k'a fɔ a ɲɛna a fɔra a ɲɛna komi kunkolo yan fan ka fɛgɛn bon ale kɔni kulela n y'a ɲɛfɔ a tɔgɔ dara cɛkɔrɔba min na n sar'o fɛ k'a ɲɛfɔ ye n denkɛ kɔrɔbalen ale ye moto ta a taara komisariya ka taa polisiw nɔfɛ ka na kumakan laban min bɛ ne fɛ mɔgɔ se tɛ mɔgɔ ka mɔgɔ faga ye dɛ ne ko n k'a ma n tɔɔrɔ a ye n tɔɔrɔ se tɛ ne ye dɛ se tigi ye ala ye ne b'a da ala kan ne ye min fɔ gendarmekɛ ye an bɛ jɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ puisque olu ko k'an ka patrouille k'an ka carré kɔnɔ mɔgɔ premier min fagara garabali da la n'o ye Bakari ye an ye ɲɔgɔn lajɛ kɛ misiri kɔnɔ ne de prékumana ne ko n ko an ka patrouille k'an ka carré kɔnɔ bɛɛ jɛna na an commencera ka mɔgɔ tɔgɔ sɛbɛn daminɛ ko dugutigi y'a yira k'olu sera faamaw fɛ yen ko faamaw ko an tɛ se ka patrouille kɛ ne ko n ko n'an tɛ se ka patrouille kɛ n ko ten n ko an sen tɛ wulukɛla la n k'a latigɛ ko ɲuman don ni ala y'a kɛ a kasara yɛrɛ nana bin ne kan an ka jɛ an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan faamaw aw ka sira d'anw ma an fana k'an ka baara kɛ n'a kɔni sera k'o kɛ baara bɛ dilan ka ɲɛ mɛ n'o tɛ se ka kɛ fɔ faamaw ka parti ye goudron da mobiliw bɛ si ka boli an kunna fɔ ni mɔgɔ min ka sunɔgɔ giriyara ko caman bɛ kɛ carré in kɔnɔ yan mankan na bolimafɛn na ko ne tɛ bɔ min kalama ka dɔgɔ mɛ sɔrɔ ta n ye moto mankan mɛn n y'a bila n kunna de ko buru feerela de don est-ce que u ye ne ka cɛnni faga u taara ni moto de ye ma taa ni mobili u taara ni moto de y'a yɔrɔ la ne dun b'a dɔn nin tɛ mɔgɔ kelen ye se ka nin baara kɛ an baladan k'a fɔ ni tun ye denmisɛnnin min kasarala nin na ni tun y'a wololu fa yɛrɛ de kan ye u bɛɛ na ka fɔ bɛ dugu lakana ko i ka dɔn ko faamaw ye kunnafoni cari ka segin kana k'a fɔ k'o tɛ bɛn sariya la u bɛ nin caman de kɛ yɔrɔ caman na n'i ye maa ye ka ba sin kɔni to yen ka bamuso sin ɲini o b'a sɔrɔ a dɛsɛra ba sin de la f'u ka nin de faamuya hali yɔrɔ caman na bɛ a nana kɛ sɔrɔ ye lakanabaliya fɛ maaw ye marifa dulon gɛrɛ na dɔwɛrɛ tɛ dɛ aw kan ka lakana cogo min na a tɛ ɲɛ sɔrɔ o la a sigilen bɛ ka lakana kɔnɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ lakanabaliya bɛ ka wara ka taa fɛ n'aw ye weleli kɛ ɲɛ tɛ ko la a bɛ kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛ ka kɛ dɔwɛrɛ bɛ kɛ o de kama maa caman bɛ yen olu bɛ wulikajɔ ta ni ka yɛlɛ lakana ta ka ɲɛ suma n'a fɔra an bɛ wulikajɔ kɛ anw yɛrɛ ka se ka kɔlɔsili kɛ
dɔ yɛrɛ tɛ ka se ka dɔ fara lakanabaw ka baara kɛta de kan. Nin ye a taasira ɲumanba dɔ de ye min bɛ ni fasodenw ye nin hakilila ta faso yɛrɛ kan k'u dɛmɛ nin de la. A bɛ kɛ so ye kojugukɛlaw bɛ bɔ dugu la nka n'a fɔra ko o ti bɛn o de bɛ kɛ so ye o ti bɛn nka waleya min bɛ yen n'a kɛ kun ye o bɛ tila ka kɛ foyi ti bɔ a la. An bɛ dugawu kɛ maa minnu ye nin kɛbaw ye hali bi yarabi ala ka u kɔni ka se ka fura bugɔ woro ɲɛma. Waleya in sen fɛ Saka Goyita kɛla ka den yɛrɛ ka tila k'a ba ɲininka o ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. Ne tɔgɔ Kura Jara Fana Bajalana. Ne kɔni tɛ foyi fɔ mɔgɔ ɲɛna, ne kɔni bɛ silamɛ bɛɛ dɛmɛ, bɛɛ ka jɛ ka ne dɛmɛ. Ne kɔni den an ma bɔ mankan foyi kalama. Fɔtɛ yɛrɛ de ko k'ale y'a wulu mankan mɛn wagati da ani moto. Ne ma foyi de dɔn, ne girinna ka bɔ ka taa sɔrɔ dayɛlɛlen don. Ne na fatɛ nin ko tɔrɔ ko ba taara dɔgɔ la wa? Aw k'a ye ko ɛri ma se fɔlɔ. Ne donna so kɔnɔ 6 heures ni 7 heures kɔnɔna na tuguni ne wulila ka taa kɔrɔkɛma la wuli. N ko ka taa la wuli. Yɔrɔ kɔni ne tɛ foyi kalama a la. N'a yɛrɛ tɛ wuli kunu wulada. An y'a tɛ wuli kunu wulada a ka kɛnɛya ni la fin t'a la jɛ t'a la. A y'a den kelen sɔrɔ muso fɛ san 18 san kɔnɔ n'a daminɛta 2002 de don. A wolola 2002 la. Ne tɛ foyi dɔn ala bilen, ala de b'a gindo dɔn. Ne kɔni y'a yira ala la, gindo bɛ fan o fan ala k'a gindo bange. Se foyi tɛ ne ye, dabali tɛ ne ye, ne y'a yira ala la. Se foyi tɛ ne ye, ne y'a yira ala la. I y'a yira tigi la, a yirala fɛn min na o ka bon kosɛbɛ ni ala sɔnna ma, ala ɲɛ b'a bɛɛ la. Ni maa min ye maaw ka sɛdenni ko se kari k'e bɛ sufɛla la k'o kɛ, masalaw taara b'i kɛ ɲamɛ senkari tile se kunjɛ fɛ. An bɛ dugawu kɛ hali bi yarabi ala nin ko in ala k'a dangɛnɛma n'o tɛ fana bilama bɛ kɛ ɲugutɔ fɛn fanakaw yɛrɛ bolo kuma tɛ maa minnu tɛ bɔ fana k'a sababu kɛ nin waleya ninnu ye. Yarabi ala gindo mana sɔrɔ a la se masaramani ala k'a gindo dangɛnɛmaya. N'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye oraji mɔnɛ baarakɛlaw ye olu ni kulu minnu bɛ n'u ka baara ye carte feerew ye u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ u bɛna baarabila kɔni k'o kɛ bi k'a sababu kɛ k'u ka baaraw kɔnɔna na u gɛlɛya b'u sɔrɔ a la. U y'a misaliya laban yɛrɛ de ko hali seli kɔnɔna na min ye ka don ka fɔ ka maa dɔ ye ko dɔ ye marifa ci a la oraji mɔnɛ baarakɛlaw ka tila ka taa n'a ka saki ye k'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen minɛ a tun bɛ carte feere k'olu bɛɛ minɛ ka taa n'o ye miliyɔn wɔɔrɔ n'a kunkanfɛ u bɛɛ lajɛlen tun b'a kunna. Wa hali bi a daminɛ dɔgɔtɔrɔso la ko oraji ma taa lajɛli ta ka ɲɛsin ma u ye fara ɲɔgɔn ba kɛ k'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen fɔ a kɛnɛ kan. O kɛnɛ kan kuma bɛ daminɛ ni maa min ye Adama Kulubali do ka fara Galo kan seera minnu sɔrɔla a kɛnɛ kan a maa dɔw fɛ cɛ ni muso an k'u lamɛn. A taatɔ a ka so bandu bira a ka sira fɛ k'a ka sagi dɔrɔn n'a ma sagi dɔrɔn marifa cayara u ye marifa ci ko fɔlɔ min kɛ o y'a tɛgɛ sɔrɔ a ma sɔn ka sagi dilan u ye marifa cayala siɲɛ 9 ɲɔgɔn mais 5 de y'a sɔrɔ a yɛrɛ ye mun sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna baara in kɔnɔna na ale yɛrɛ ye baara kɛ san 10 mais problème n'a sɔrɔ k'a bana ka taa lada dɔgɔtɔrɔso la tile 11 a dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la a bɛ baara kɛ réseau mun kan réseau ma mɔgɔ kelen wuli ka taa lajɛ a fana ka patron ye masɛri mun ye masɛri mɔgɔ kelen wuli ka taa lajɛ anw taara lajɛ hali n'a sɔrɔ tɔɔrɔ b'a kan an ka lajɛli kɛra ale ma sababu ye a y'a dɔn ko mɔgɔ dɔw b'a dɔn ko ale bɛ yen kuma ye mun ye dɔrɔn ka fɔ mɔgɔ ɲɛna ka fɔ nin baara in kɔnɔ an bɛ insécurité la an bɛ baara la sɔrɔ t'an ye baara kɔnɔ dimi kan kan an ka nafolo min daraki parce que ale wari min b'a ka segin kɔnɔ a bɛ taa miliyɔn 6 dɔɔnin na kati caman fana b'a kɔnɔ a t'a da dɔ yɛrɛ. Orange n'a y'o produit ye ka yala yala ka mɔgɔ inscrit an de fana engagera ka an ka nafolo engagé a la Orange il faut que u ka faamu an tɛ u kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye an tɛ Orange kɛlɛ baara an de y'a développé an de y'an ka dɔrɔmɛ wari k'a Orange bɛ wari sɔrɔ don o don hali ni Orange ma produit wɛrɛ feere Orange monnaie bɛ Orange balo n bɛ misali la ta 2000 70 80 feere ma deli ka yɛlɛma mais mun kama an ka sɔrɔ bɛ yɛlɛma u binna Mali kan u binna Maliyɛn kan n'aw y'a Sénégal lajɛ Sénégal ka frais de retrait 50 90 Côte d'Ivoire ta ye 50 200 ni mugan Mali ta ye joli 330 ni frais nana 90 50 an tɛ se ka fɛn ko mais aw kɔni aw dɔrɔn k'a dɔ fɔ o la an b'a fɔ ko an tɛ jɛn n'a ye Orange y'a an ka sɔrɔ bɛɛ de tigɛ répondeur tɛ mɔgɔ si fɛ ni Mali tɛ kɛlɛ jamana a bɛ se ka kɛ cogo di fɛrɛ ka ca ni tɔw ye cela veut dire que Maliyɛn de ma hakili to u yɛrɛ la. Ne tɔgɔ ye Lasana Fofana ye ne ye collectif membre ye n'i y'a ɲɛ kɛnɛ in kan yan bi dusukasi Orange kelen bɛ ka tɔɔrɔ min ta ka an sɛgɛrɛ hali an ka nasɔngɔ an laban tɛna se k'o sɔrɔ Orange bɛ feere in daminɛ yan don min na a nana ni buru ni kafe de ye ka na di anw ma an kun bɛ sɔrɔ min kɛ hali fonctionnaire dɔw tun tɛ o sɔrɔ kɛ an tora Orange ka produit feereli la Orange nana bɛ sira wɛrɛ ta sisan o sira in o ye ka anw bɔ baara la ye an kɔni bɛ welewele da jamana ɲɛmɔgɔw ma an bɛ population yɛrɛ an bɛ wele da o kan k'a fɔ ko grève ka d'an ye an bɛ grève kɛ ka kɛlɛ kɛ o tɛ degun in sera yɔrɔ dɔ ma sisan anw bɔtɔ don baara la n'anw bɔra baara la dɔ de bɛna fara chômeur kan depuis Orange nana Mali la Orange yɛrɛ bɛ se a don min na espérance tɛ Orange la Orange ye espérance sɔrɔ sisan
an bɛ sɔrɔ mun kɛ n'o cayalen b'u ɲɛna u bɛ nata dalen b'o kan k'u b'o k'o ta k'o bila o kun orange k'a bila kun na an bɛ ɲɔgɔn kalama de Kayi fo Kidali an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama ni orange n'u ma segin kɔ an yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ dilan an b'a fara a kan o fɛɛrɛ dilanni degun a bɛ na client aw de kan. Ne tɔgɔ ye Hawa Konate ne bɛ orange money kɛ Sɛbɛnnikoro gɛlɛya belebeleba de b'an kan orange money ko in na commission dɔgɔyara ne bɛ wele bila orange money kɛla dɔrɔn tɛ dɛ population bɛɛ n'i y'a ye anw sigilen bɛ orange money kɛla ne min den tɛ k'a kɛ o dɔgɔkɛ bɛ k'a kɛ ou bien o kɔrɔkɛ bɛ k'a kɛ n bɛ wele bila bɛɛ ma bɛɛ ka bɔ ka fara an kan. Ne bɛ orange money kɛ depuis 2014 anw de ye kɛsugu sigi fɔlɔ ne b'a kɛ 300 logement na nin ne san 7 ye ne bɛ orange money na an balila k'a ye o don na le 1er juillet dɔrɔn an nana an ye baara daminɛ dɔrɔn ɲɛ b'a la commission jiginna orange bɛ décision ta u yɛrɛ ma u t'anw ɲininka fosi an bɛ bali ka wuli sɔgɔma dɔrɔn k'a ye commission jiginna anw yɛrɛ furumusow de an bɛ soli ka wuli k'an ka baaraw kɛ ka sɔrɔ ka taa an dahirimɛ ɲini pour que an kana sigi mɔgɔ la n'a fɔra ko orange don o don u bɛ dɔw tigɛ ka bɔ an ka fɛɛrɛ la vraiment a sera a dan ma sisan walayi ni dɔ wɛrɛ b'an bolo k'a kɛ bi an b'a bila. orange ka client orange pisi bɛ mɔgɔ bolo ka kunnafoniya don bɛɛ lajɛlen ma an ye orange responsable saisi an n'u sigira ka kuma an ma se ka kuma jɔnjɔn sɔrɔ o la an bɛ se ka an jigi da kuma min kan k'a fɔ ko o ye ko min kɛ k'u bɛna segin u kɔ ko in kɛli la o de y'an bila grève in yɛrɛ décrételi la hali sini n'u y'an wele k'a fɔ an y'a ka commission ta an y'an sigi a nɔ la an bɛ grève bɔ a ma mais k'a f'u ɲɛna fɛnɛ n'u ma sɔn an ta ma a bɛ se ka kɛ an tɛ da orange money yɛrɛ dɔrɔn ma an b'u ka produit wɛrɛ viser ou bien an b'a kɛ orange ka produit yɛrɛ bɛɛ ye sisan anw bɛ 0,25 de la o 0,25 a bɛ bɛn 2 baara la a bɛ bɛn dɔrɔmɛ 5 de ma a bɛ mɔgɔ balo wa a tɛ tɛmɛ téléphone chargé wari kan Mali fan 14 k'a fɔ orange money kɛla bɛɛ mɔgɔ min k'i bɛ orange money kɛ k'i b'a fɛ ka fɛn de sɔrɔ baara in na i wajibiyalen don k'an ka mot d'ordre de suivi i tɛ ka kɛ anw kama dɛ i bɛ ka kɛ i yɛrɛ ka nafa i bɛ ka bɔ o de kama grève bɛ daminɛ mardi nata le 3 k'a taa fo vendredi le 6 o bɛɛ kɔfɛ n'an m'an ka laɲini sɔrɔ n'an bɛ jɛ ka mun kɛ tuguni an bɛ jɛ k'o décider. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye kɛnɛ kan ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye a ko ɲɛmaaw ye ka taa se a baarakɛlaw ma o kɔfɛ fara ɲɔgɔn kan kulu in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo Musa Dumbiya bɛɛ lajɛlen ka ma bɛnkɛ ale yɛrɛ kɔrɔfɔta kɛnɛ kan ye kuma min fɔ o filɛ. an bɛ lamaka kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo kamana gan b'an kan degun b'an kan tɔɔrɔ bɛ an kan ɲani bɛ an kan ani orange ka baara kɛ ɲɔgɔn na orange money sira fɛ o de kama anw mago bɛ kunnafoniya cɛrili la an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen minnu tɛ an lasɔrɔ ani minnu tɛ ɲɔgɔn kalama nin wagati la kunnafonidilaw ka se ka kɛ sababuya ye u ka kunnafoniya sɔrɔ an ye baara bila sɛbɛn min bila orange la n'a bɛ daminɛ tarata k'a kuncɛ juma la u ka se ka kɛ sababuya ye an ma ka laseli kɛ Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ an bɛ Ala deli an ye lasigi min kɛ ka weleli bila kunnafonidilaw ma u ka na an dɛmɛ kunnafoniya laseli la Ala ka nin kɛnɛ ko o sababu ɲuman dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ ni sigi kun bɛ Ala bi o de ye ka wele bila journaliste ma ka ɲɛfɔli kɛ u ye degun minnu bɛ an kan an hakili la degun ninnu bɛɛ lajɛlen surunira mais mɔgɔw k'a dɔn dɔrɔn an bɛ baara jɔ tarata n'o ye mardi ye baara tɛ kɛ mardi nka baara kɛli bɛ daminɛ juma don an bɛ baara kɛ Ala k'an bɛ sababu ma an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Musa Dumbiya kulu in ɲɛma ni tun y'ale kan ye kɛlɛ in kun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ dɔ wɛrɛ tɛ faso kɔnɔna na fasoden bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛ ka lafiya n'a kɛra nɔgɔyada ye an bɛɛ bɛ jɛ nɔgɔya in na o y'a kunba de nka o n'a tabalile kɔnɔna na kunkolo ɲimina mɔgɔ tɛ ɲɛkili cogo jugu la dɔw ta tɛ dɔ wɛrɛ ye ne kan ta fan sɔrɔ an ye kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ ka yira k'a fɔ ko orange ka maa labɛnnen dɔw bɛ yen tuguni olu bɔra ka yira k'a fɔ ko grève tɛ wa minnu bɛ yen n'olu ka baara don kabini lawale la olu ka fara ɲɔgɔn kan kulu filɛ k'a fɔ baarabila in kɔni k'a bɛ senna Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen la ko bɛɛ ka jɛ ka kɛ forobakɛla don maa dɔw ye gɛlɛya sɔrɔ u da sera u bɛɛ lajɛlen ma n'a fɔra an ka jamana kɔnɔ bi dɔw bɛ wuli kɛjɔ kɛ k'a fɔ an bɛ forobakɛlɛ kɛ dɔw bɛ n yɛrɛ ta dama nɔfɛ olu b'a fɔ k'u bɛ n gwara da o ko la nin ye dabalibanko de ye an ka jamana fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ lafiya ni fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka o lafiya sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ Ala k'o hakili d'an bɛɛ lajɛlen ma ka se k'o kɛlɛ kɛ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na an ka jamana ɲɛmaaw olu n'i ka dɔn ka fɔ jagokɛbaw u tun ye sigikafɔba dɔw kɛ minnu bɛ ni bolobaarakɛlaw b'o la ka taa se jagokɛlaw ma ka se ka bɛnɲɔgɔnya dɔw ta bɛnɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna na min ye ka dɔn ka fɔ buselakaw
olu ka ma ɲɛma ni y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mohamed Dugure la bɛnɲɔgɔnya in kɛlen kɔfɛ ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ka point belebele tun ye point 5 min ye a fɔlɔ o y'a ye k'a fɔ gɛlɛya min tun bɛ an ka abattoirs kɔnɔ particulièrement abattoir sans fil gɛlɛya ni degun caman bɛ an transformateurs kan yen abattoir kɔnɔ ayiwa gɛlɛya ninnu an y'a ɲɛfɔ faamaw ye ni solution ma sɔrɔ olu la o ye an ka ayiwa kɛlɛkɛkun dɔ ye bon ala y'a kɛ faamaw fana wulila ka jɔ o ye effort caman kɛ pour que an ka laɲiniw ka se ka sabati ni abattoir in fana kɔnɔ o tun ye an ka laɲini fɔlɔ ye an ka laɲini filanan o ye k'a fɔ an transformateurs n'o ye bouchers ni wayew ye ayiwa gɛlɛya bɛ an kan an ka juru sɔrɔli ma nɔgɔ bankiw la parce que olu ye critères entrepreneuriaux ye or an transformateurs ninnu an caman ye métier artisanal mɔgɔ minnu ka métier bɛ niveau artisanal la n'i nana industriels olu bɛ dossiers ni procédures minnu kɛ pour créer les industries ka olu fana condition kelen exiger artisan boucher artisanw na donc i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya caman bɛ a la donc an tun y'o fɔ o ye donc maintenant o ye hakilina caman fɔ anw ye k'a fɔ banque islamique yɛrɛ la bi fonds développement dɔw bɛ yen an bɛ se ka gɛrɛ olu la ni projet dɔw ye a ka ca la o bɛ se ka o projet ninnu financer an bɛ baara kɛ ka olu sara o n'a ɲɔgɔnnaw donc o ye o deuxième point ye maintenant troisième point o tun ye manque de formation ye parce que i b'a dɔn boucheya ye métier lo n y'a f'i ɲɛna ko artisanal lo bon métier o métier yanni ka taa a baara exercer f'a ka sɔrɔ i ye métier kalan k'a faamu fɔlɔ bon n'i y'a lajɛ boucheya an caman bɛ a sɔrɔ an faw ni an benkɛw ni kɔrɔw ni teriw an bɛ na kɔnɔ ni affiliation ninnu de la mais bi normalement boucheya an ka point sabanan tun ye formation ko ye gouvernement k'a gɛlɛya formation damadamaw bɛ yen ka olu ɲini ka ɲɛsin boucherw ma n'o ye formation en termes d'hygiène b'a dɔn baara min don a mako bɛ saniya dɔw la donc fo ka baarakɛlaw gouvernement kan ka jija ka formation ɲini ka lase transformateurs ma saniya yɛrɛ sira kan n'o ye hygiène an ka sogo bɔcogo abattoir la ka se suguw kɔnɔ ka se an ka rôtisseriw la n'i tɛmɛna o kan ka taa suguw kɔnɔ ka taa sogo feere tabaliw lajɛ bon vraiment ça reste à désirer donc gouvernement fana kan ka jɔyɔrɔ dɔ kɛ bi parce que n'i y'a mɛn kɛnɛya a fɔlɔ ye saniya ye ni tun ye Mohamed Dugure kan ye boucherlakaw tɔgɔ la min ye ka dɔ k'a fɔ jagokɛbaw suguninkura kɛrɛnkɛrɛnnena kulu min bɛ wele ka dɔ k'a fɔ jamana kɔnɔ ko Sina Mali o ɲɛma Abdoulaye Cissé ale ye kuma ta jagokɛlaw tɔgɔ la bɛn kɛra fɛn minnu kan an ka lamɛn haya an ka point ye min ye a belebele ye min ye an ka sugu ka kɛ titre foncier ka d'a ma faamaw y'a accepté k'u b'a kɛ o ye kelen ye contrat minnu b'an ka sugu kɔnɔ contrat de bail avec promesse de vente u y'a accepté solution min ɲini o na parce que jamana de ye sugu de ko sugu de don e maire tɛ se ka taa yɔrɔ dɔ di dɔ ma contrat de bail avec promesse de vente ka t'o d'o tigi ma k'a fɔ non k'o tigi ta y'a ta ye k'a sɔrɔ état de ta de don population de ta de don mairie de ta de don e kelen ta tɛ e tɛ k'a feere o yɔrɔ feeretaw bɛ yen yɔrɔ minnu bɛ lotissé don o don yɔrɔ dɔ bɛ ka lotissé olu bɛ se ka feere y a pas de problème mais min ye yɔrɔw ye k'a fɔ ko min ye état ka yɔrɔ dilen ye aya o ɲɔgɔn tɛ se ka feere aya an ɲɛ b'o la o de ye sugu ninnu ye an ɲɛ b'o la ani fɛn caman wɛrɛ an y'a kuma fɔ ka caya ala y'a kɛ jɛn kɛra n'o fana ye mais fɛn damadɔ bɛ yen nɔ olu bɛ daminɛ kalo kelen an ye fɔli k'o la fɛn dɔw bɛ yen nɔ 45 jours signature kɔfɛ olu dɔw bɛ daminɛ fɛn dɔw bɛ yen 4 mois min ye dédommagement ta ye 4 mois atelier ba dɔ bɛna labɛn a atelier an ni douaniers chambre de commerce chargeurs maa o maa min jamana in kɔnɔ i da bɛ se ka don a la bɛɛ bɛ taa a kɛnɛ kan maintenant n'an taara mun de bɛ kɛ mun de bɛ to yen mun de bɛ se ka fɔ bɛɛ bɛ jɛ i b'o fɔ ni bɛn kɛra min ka baara ka kɛ n'o ye parce que an ɲɛ bɛ mun de la bi min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o ye an ɲɛ b'a la Burkina filɛ nin ye bi ka bila bani ye mais jɔn de bɛ ka Burkina bila bani ye Mali commerçants de taalen ka taa magasinw ta parce que Burkina dédommagement da ka di an ka commerçant denmisɛnninw filɛ ka taa sanni kɛ Burkina de bi comme mɔgɔ bɛ taa sanni kɛ Dubai cogo min o ye kojugu de ye mais jɔn de bɛ ka na n'a minɛ ye maliyɛn de bɛ ka na n'a ye maliyɛn de bɛ ka taa san k'i ka nafolo ta i ka miliyariw ta ka taa n'a ye jamana wɛrɛ la ka taa investir yen nɔ o jamanadenw bɛ ka baara sɔrɔ o jamanadenw bɛ ka avancer an minnu ka jamana de don an minnu ka nafolo de don an de bɛ tila ka taa sa olu bolo an bɛ ka segin kɔfɛ n'i y'o jateminɛ tɔɔrɔ ka bon fo k'a daba tɛmɛ sisan k'u jɛna n'o fana ye ko signature kɔfɛ kalo 4 atelier min na labɛn
bɛɛ b'i y'o kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma aw yɛrɛ b'i y'o kɛnɛ kan parce que ni commission sigira min bɛna baara kɛ jako aw bɛ y'a kɛnɛ kan pour que ni bɛn kɛra min ka diɲɛ ka bɔ a kalama haya min i ka minɛn sa Bamakɔ yan i bɛ ka taa n'a ye Segu ou bien i ka minɛn sa Segu i bɛ ka na n'a ye Bamakɔ k'i minɛ sira la ko dédouanement ni dédouanement bɛ minɛ na ne bolo dédouanement bɛ minɛ frontière de la une fois que i frontière tɛmɛ i bɛ fo jamana milieu la a man kan ka minɛ na facture de ka kan ka minɛ na n'a ma ɲɛ a kɔ o bɛ se ka to o grossiste de fɛ o région na ou bien frontière la k'a fɔ e bɛ ka minɛ ladon cogo di a ɲɛ b'i ka facture la mais a tɛna se ka kɛ k'a fɔ ko e bɛna a tigi kunbɛn jamana yɛrɛ camancɛ la ka sin ka na a ka minɛn saisi ko parce que ko ɔhɔn ko e mago bɛ dédouanement na. an baladan k'a fɔ ni tun ye Abdoulaye Cissé ni tun ye ale kan ye u y'a fɔ cogo min na yarabi an y'a bɛn ɲɔgɔn min ni o kuma talen bɛ yarabi ala k'o bila sababaya minɛ kɔnɔna na n'an bɔra ye lujuratɔw ka fara ɲɔgɔn kɛ bi olu kan ka dɛmɛ cogo jumɛn de la o kɛra hakilila dɔ y'an ka jamana kɔnɔna na min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛ fara ɲɔgɔn ba ye a kɛnɛ kan maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ lujura kɔni n'a bɛ olu la olu yɛrɛ caman b'u ka hakilila di an ka dɔw lamɛn. Ne ye gestion des ressources humaines de kɛ donc n bɛ yɔrɔ min na bi n tɛ baara la mais o m'a to n ka n sigi ka n bolo da n sen kan dɛ o de kama n bɛ ka évoluer entrepreneuriat kɔnɔna la n ye n ka petite entreprise n bɛ tigadɛgɛ dilan k'a don juru la kalo mana san n bɛ a juru kani. anw minnu ma kalan anw minnu bɛ bolomayɛlɛma kɛ ka projets proposer an ye pour que an k'o sɔrɔ ka baara dɔw k'an yɛrɛ o ka fisa an k'an sigi sarakadeli la nafa t'a la anw tɛ sarakadeli fɛ. an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'an dɛmɛ ni baarakow ye minnu ma kalan u k'olu dɛmɛ bɛɛ bɛ jago kɛ donc n'i y'a k'an ye n'an y'an yɛrɛ ta an bɛ se k'an denw ta an bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ. degun bɛ cɛ lojurabagatɔw kan mais musow ta ye o triple de k'a daminɛ baara yan fan fɛ ka taa bila furuko gɛlɛya ban kan baarako gɛlɛya hali baara la an disqualifielen don ka sababu kɛ an ka lojura ye dɔw b'a an filɛ ni ɲuguntɔfɛn dɔw b'a fɔ k'i nana charge dɔ ta k'a da an ka charge kan dɔw yɛrɛ y'a kɛ comme malédiction mali gouvernement a ye dɔ kɛ n'an ko k'an ma fɛn kɛ an bɛ kɛ fitiriwale k'u bolow bila sɛbɛn na convention relative des droits des personnes handicapées olu de sɔnna k'u bolo bila la u kun ye avancé caman yɛrɛ kun kɛra an kun taara ɲɛfɛ n'an ka faamaw ye layidu minnu ta layidu dafabaliya in de 2012 à nos jours an ka situation dégradera yɛrɛ de mais sisan kɔni an b'a fɔ ko an ye deux pas en arrière de kɛ o soba kɔnɔ u bɛ duga k'u nɛgɛ k'u b'u furu n'u ye a bɛ kɛ to kuma kɔnɔ n'u ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ fɛ u ye k'u to yen a bɛ kɛ degun sugu bɛɛ lajɛlen ye o man di ne ye k'a ɲini autorité maliyɛnw fɛ u ka sanction ɲini o mɔgɔ tigilamɔgɔ la mun bɛ nin kɛ muso la u ka sanction ɲini u kama parce que lujura anw ka laɲini tɛ ala de ka latigɛ don. cɛw ka furuko balimaya sira bɛ se ka k'a la olu bɛ se ka furu sɔrɔ mais muso lujurabagatɔ kɔni i y'a ye kɔni k'i furu la o y'a sɔrɔ i ye sɛbɛkɛla de an bɛ don min na komi bi ou bien lujurabagatɔ dɔ a b'a ka so a b'a dɔn fɛn min ye lujura ye o de la a bɛ sɔn k'i accepter. an baladan k'a fɔ ni tun ye lujuratɔ dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ɲɛ s'u ma sango basigi lafiya u bɛ se k'an ka jamana sɔrɔ cogo min na n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ an ka kalanko bilama a bɛ ka don ngalama ka taa fɛ lakɔlikaramɔgɔlakaw olu ni faso ɲɛmaw olu kɔni bɛ ka muru sama ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔna na nin baara in bɛɛ lajɛlen Ismail Fane ale ye kalansotigi ye o kɔfɛ hakilila juru caninen don a bɛ to ka hakilila caman di jamana kɔnɔna na nin baara min bɛ ka kɛ Ismail Fane e b'a bila minɛ jumɛn de kɔnɔna na. ne b'a bila munna min kɔnɔ o ye jateminɛbaliya ye an ka faamaw fɛ yanni an ka faamaw n'o y'an ka ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna yanni u ka décision ta parce que école karamɔgɔ ka ko daminɛna ni ɲɛmɔgɔ kɔrɔ minnu kuma an kunna n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔrɔ ye k'a f'u ye yanni a ka loi ta ka loi voter a ka miiri loi ko la kosɛbɛ k'a lajɛ ni jamana fanga bɛ s'a kɔrɔ walima n'a tɛ s'a kɔrɔ o de y'an se ni kɔlɔlɔ ma k'a fɔ an ka politiciens ye u ka politiki kɛlɛ kɛ u ka école ko nin b'u ka politiki kɛlɛ la parce que n'i ye école dɔ politiki kɛlɛ kɔnɔ i bɛ jamana ci de parce que an den minnu bɛ yen n'an dɔgɔnin minnu bɛ yen olu de ye siniɲɛsigi y'an bolo donc ni école donna politiki kɔnɔ o ye jamana ko de cilen a bɛ bɛɛ rattraper u ka o politiki kɛlɛ o de y'an se nin bɛɛ ma ka da mun kan i b'a ye k'a fɔ école karamɔgɔw tun bɛ ka kuma u ka sarako de kan cogo min na dɔ bɛ se ka fara u ka sara kan k'u ni fonctionnaire tɔw bɛn hakɛya kelen na o mun nana fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u y'a jira k'a fɔ k'o se t'u ye a wagati kɔnɔ ko mais k'u bɛ se ka mun k'u ye école karamɔgɔw yɛrɛ ka sariya sɛbɛn dɔ bɛ yen article dɔ b'o kɔnɔ ko article 39 ko ni fɛn o fɛn mana fara fonctionnaire ka saraw kan ko ɲɔgɔnna kelen bɛ fara école karamɔgɔw fana ta kan olu y'a article 39 ta k'a cɔngɔ école karamɔgɔw kunna sinon école karamɔgɔw tun b'o demandé o ka o voter assemblée la ka tila tuguni président yɛrɛ ka tila k'i bolonɔ k'a la k'a jara n'o ye an bɛ don min na ko bi transition fana ka tila tuguni coup d'état kɛlen kɔfɛ olu fana ka tila k'u wele kati olu fana ko k'u jara n'a ye a ordonnance k'a d'u ma jamana bɛ se k'a ka sariya ta cogo di ka tila k'a fɔ k'a b'i fori ka bɔ sariya kɔnɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye maliyɛnw vraiment école karamɔgɔ mɔgɔw k'u faamu k'u bannen tɛ ka taa denw kalan
wariko kama dɛ ekɔli karamɔgɔw ko de ko maliyɛnw ne k'a dɔn k'a fɔ sa ko dɔ kɛra ten ko ni ɲɛmɔgɔw ye sariya ta a kɛra olu ye o a kɛra maa wɛrɛ ye o sariya de kana ta k'o kɛ kulonkɛfɛn ye tuguni o de kama ekɔli karamɔgɔw ko fo ka article 39 ko k'a bato ko parce que k'a sariya de tara an ka ɲɛmɔgɔw fɛ kuma bɛɛ bɛ nin yɔrɔ in de la donc mun nana kɛ premier ministre kɔrɔm kun bɛ n'o ye Sumuli Bube Mayiga ye o y'a yira k'a fɔ ko jamana tɛ se a kɔrɔ ko ka wagatini d'a ma k'a bɛn 2021 ma n'an b'o o wagati na sisan parti politique dɔw de bɛ yen minnu tun bɛ fanga la wagati min na a sera tɛ sanga ta tɔgɔmaw kɛ RPM mɔgɔw de y'a ɲini togoya bɛɛ la ka taa ni Bube ye cogo min na olu yɛrɛ ka se ka na primature la olu de y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ se a kɔrɔ kɛ kɛra Bube kɔ ka taa ni Bube ye u nana ni RPM premier ministre ye RPM députéw olu de tun ye majorité a wagati u ko k'u bɛ se a kɔrɔ ko ka loi na tɛmɛ loi nana tɛmɛ an filɛ n'a kɔlɔlɔ kɔnɔ bi an minnu de bɛ taa voter députéw ye ka président sigi n'an ma mɔgɔ ko dabila ka wari minɛ dabila a kɔlɔlɔ dɔ de filɛ nin u taara kɛ yɛrɛ ko ye o yɛrɛ ko kɔlɔlɔ de yɛlɛlen filɛ nin an denw fɛ école ko la ni kalanko tɛ ka ɲɛnabɔ maître ko kuma ban dialogue ma syndicaliste wɛrɛ de fɛnɛ bɛ olu n'u ka article 39 cɛ INTM de fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ni olu ka grille ni o y'u ka salaire ye dɔ ka fara o kan fonctionnaire ye u ye ultimatum ta k'a di Sugal ma k'u ye tile 10 de di Sugal ma k'u tɛ tɛmɛ o kan ko n'o kɛra k'u bɛ tɛmɛ ka taa grève la o b'a sɔrɔ k'u ye grève fɔlɔ min kɛ tellement que a sera transition kan président yɛrɛ wele k'a yira k'a fɔ u ka grève a bɛ ka degun se sɔrɔdasiw ma parce que sɔrɔdasiw ka matériel bloqué bɛ frontière la donc ni INTM ma grève dabila a bɛ kɛ degun y'an bolo donc o kama INTM ye grève ɲɔngiri k'u ka proposition kɛ o de la HMU nana ka INTM ka proposition sabati o sabatilen école karamɔgɔw fana ko k'olu fana ka article 39 fana ka sabati an bɛ mun fɔ maliyɛnw ye surtout an balakaw yan'u ka wuli ka jɔ kɛ ka n'a fɔ k'u bɛ transition soutenir u k'u denw ka école soutenir ne bolo nin ye catiri bɔ de an bɛ transition soutenir an bɛ transition soutenir ka bɔ ka taa boulevard sanfɛ ka bɔ ka taa meetingiw kɛ nin si tɛ a denw n'a mɔden minnu bɛ yen k'a fɔ k'u tɛ ka taa école la walayi n'an balakaw y'a u da don a ko la ka wuli ka jɔ kɛ solution bɛ sɔrɔ a la parce que problème bɛ école karamɔgɔw ni INTM ni cɛ guerre froide de don ni INTM ta taara ninnu b'a fɔ ko dɔ ka fara olu ta kan ni ninnu fana ka article 39 taara INTM b'a fɔ k'u ka giri ni olu fana ka giri tɛna kɛ kelen ye o furugu de bɛ yen Hashim ka INTM wele ka Sénégaliste fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ ka Sénégal bɛɛ wele u k'u sigi u ka kuma u ka bɛn kuma kelen kan n'o kɛra sisan walayi article 39 ko in bɛ ɲɔngiri sisan an denw ka examen bɛ kɛ parce que defu kana ka kɛ baki kana ka kɛ kapu nana kɛ maître ma to surveillance la u taara mɔgɔ wɛrɛw de ta k'olu bila o surveillance la o kuma o papier mun bɛ yen fɛn mun bɛ yen jɔn bɛna corriger u ka sabali ka ko kɛ tugutugu baribariw ye plus u bɛ ka ko kɛ tugutugu baribari dabiri ye i b'a ye k'a fɔ jamana bɛ dafiri an tɛ kɛ foyi ye kalan tɛ jamana o jamana kɔnɔ o jamana o cilen don ɲɛtaga t'o jamana kɔnɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ismail fana kan ye a y'a fɔ cogo min na bi an ka jamana kɔnɔ ɲɛ kan ka si fɛn ma ɲɛ tɛ se o ma dɛ mɛ da fan sɔrɔ min na dɛ o de ye giringajɔ k'u ye n'o tɛ ka taa bi kɛnɛbaw fa k'an bɛ dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin fanga ma walima an tɛ dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin fanga ma k'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ bi o gɛlɛyaw n'a ye olu kɔni wulikajɔ kɛ dama maaw b'a dɔn k'o ye gɛlɛya ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ foto de bɛ yɛlɛ ɲɛ bɛ jɔ a la nga mɛ n ta fara sɔrɔ fan min fɛ o de kɛmɛ Mali kɛlɛ faba bɛ yɛlɛ ala ka kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Julacɛ Jakite mun b'e bolo bi karamɔgɔ Ase an bɛ taa Birimani kalo 6 aw sansu k'i ka fanga dafirilen kɔfɛ sɔrɔdasiw fɛ sɔrɔdasiw ka ɲɛmaa bɔra ka kuma Birimani jamana jabaraniso la dimanche tɛmɛnen o senfɛ a y'a jira k'a fɔ k'ale bɛna kalataw labɛn san 2 kɔnɔna na yanni san 2023 utu kalo cɛ k'a bɛ fɛɛrɛ kɛ ka kalata kɔlɔsilibaga minnu bɛ jamana wɛrɛ la an ko minnu ma ko observateur internationaux ka olu wele ka na u ka kalata kɔlɔsi o kɔfɛ an taa Madagascar kalo tɛmɛlen maa dɔw tun y'a laɲini ka Madagascar jamana ɲɛmaa Andri Rajoelina bɔnɛ a nin na sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔfɛ Madagascar procureur général y'a jira k'a fɔ ko ni hakilina jugu bɔra Syrien maa 2 de la k'u tun y'a laɲini ka pétrole barakɛla dɔ fɛ k'a k'u dɛmɛ ni musaka ye walasa u ka Madagascar jamana ɲɛmaa ka fanga dafiri n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ye sigi ka fɔ dɔ kɛ juma tɛmɛlen an ko mun ma ko conseil d'état o senfɛ u bɛnna kan ko ka François Compaoré n'ale yɛrɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaa kɔrɔ dɔgɔkɛ ye ko ka fɛɛrɛ kɛ ka lana Burkina Faso jamana kɔnɔ ni ka bila kiiritigilamaw ka bolo kan barisabula ko kunnafonidila mun tun bɛ wele ko Norbert Zongo ko siga kelen b'a ma o fagali la an bɛ laban ka taa Faransi jamana kɔnɔ
ka sanga ni coronavirus bana kɛlɛli ye Faransi jamana kɔnɔ. Frédéric Valetu ni ale ye Faransi dɔgɔtɔrɔso bɛɛ lajɛlen jɛkulu ɲɛmaa ye. A y'a laɲini Emmanuel Macron n'a ka gouvernement fɛ k'u ka coronavirus vaccin kɛ bɛɛ lajɛlen na, ko hali a man di minnu ye ka coronavirus bana vaccin kɛ ko k'a kɛ u bɛɛ lajɛlen na, ko n'o tɛ k'a kɛlɛli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kɔkan kunnafoni na. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala fɛn min ka dɔn ka fɔ a bɛɛ lajɛlen basigi ni lafiya ka se k'a bila o minɛ kɔnɔna na k'a bɛɛ nɔgɔya.